fɔra k'a fɔ ko k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ a dɔ la anw b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la f'i k'a dɔn k'a fɔ ko karakolonin ka ɲi kɔlɔnkolonin dala ni gansan ye kunnafoni ka fisa kunnasiri ye janjo masa o kuma o kunnasiri baaraw na anw sigir'o kama bilakunkɛ tɛ magwan ye anw ye kelen kelenw sugandi i n'a fɔ tiganikuru na kumaba ti ban o kelen kelen minnu sugandira o tɛna k'u garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ani ɲɛmada ko ɲuman ala ko nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye o kuma ye fila ye dafa kuma bɛ dafara kuma bɛ ala kana anw dafara kuma don an da ni dafa kuma donna an da faso jɔ wale hukumu kɔnɔ an b'o seri ten buga ye o kuma na min ye suya kɔlɛtigiw ye olu bɛ kɛ sabu ye k'a cari bɛɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya la i sigiyɔrɔ la k'a dɔn an b'u barikada ko ala ka a ma bɛn ni a n'a carini nɔgɔya u fanaw ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲɛmada ko ɲuman ala ko nɔgɔya kanubaa jamakulu ye ko bɛɛ k'i bisimila siribe maya ka kɛnɛ kɔni maya bɛ di alhamdulillah tabaraka an bɛ ala fo bi kɔni y'a fɔ cogo min na anw ka dekunba fana tun ye min ye n'o ye ka bɔ tabakɔrɔ ka na hakili la min ye k'a dɔn k'a fɔ Shogɛl Kukala Mayiga ani madame Dambele Madina Sissogo o kumana min ye sira k'a ye n'o ye échangeur min bɛ Yirimajɔ o ye a kumana a labilako fɔlɔ kɔni kɛ labilako fɔlɔ kɛra o diyara an ye tiɲɛ don nka ye min ye kɔrɔmuro baara in ma ban dɛ baara ma ban ko baara tɔ bɛ to sen yɛrɛ y'o fɔ a kun ye yaasa degunba min bɛ maaw ka taa ka segin hukumu kɔnɔ ko fiɲɛbɔda ka sɔrɔ o la yani baara tɔnin ka kun cɛ o kumana ni baara tɔnin kun cɛra a bɛ sɔrɔ k'a kurun bɔ siga t'a la n'Ala sɔnna ma o diyara an ye nka labilali don jama kun bɛ yen dɛ fana mais an ko ten dɛ anw kɔni ko anw t'a dɔn c'est-à-dire olu fana ye ala minɛ kɔ sin k'o kɛ sɔgɔmada joona ka tila ka bɛn dɛnɛ ma ya ye o ko tɛnɛnko in ka d'u ye di mais aw moins a t'a lajɛ wulada ou bien hali n'a kɛra 13h waati a ka dɔgɔkun laban yɛrɛ kɔnɔnaw la sa kari yɛrɛ o ka ɲi kosɛbɛ nka k'an lajɛ k'a ye y'a fama la tɛnɛ sɔgɔmada joona fɛ o y'a sɔrɔ an bɔra kari la Shogɛl tiɲɛ yɛrɛ la ntɛnɛn ye kari Shogɛl a dun ta kuma mɛ ye sira in tigɛ kuma ka to ka sira tigɛ a ye a ma mɛn dɛ an bɛɛ kun bɛ y'a mala fɛn minɛ ɲɔgɔn fɛ sisan n'a fɔra ko olu taara ye sisan ka tila ka na an bila sira dayɛlɛ sira tile kuru baara cɛ ma sanko sira min yɛrɛ ma ban a ma ɲɛ kosɛbɛ dɛ o yɛrɛ ni n'a ma ɲɛ min kɔ o kuma n'a ma ɲɛ ko jɛ bi kɛ an ka jɛ ka tiɲɛ fɔ a bɛ kɛ tiɲɛ kan kɛ o fana ye tiɲɛ ye maa dɔ bɛ fɛn dɔ fana kɛ a bɛ k'i yɛrɛ ɲɛna k'o ka ɲi nka n'a fɔra k'a ɲɛ f'i ye k'a walawala a b'i hakili la sinon o tɛ jɔnkola ye cɛkisɛya dɔ ye an bɔ kuma ma mɛn fe kuma an bɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ don dɛ ala ma mɛn o kelen ni kɔni o bɛ kɛ yan dɛ nka sira in a labilali b'a dɔn jamakulu minnu nana m'a f'i ɲɛna maliden ka ko ka gɛlɛn bi koyi n'i ye latigɛ ko a bɛ kɛ gɛlɛya ye ko katikati baden minnu tun bɛ yen k'o bɛɛ ye gouvernement ka katikati ka V8 ta sara ala cɛ V8 gouvernement kelen ta tɛ partenaires b'a la a yɛrɛ malien yɛrɛ bɛɛ tun bɛ yen malien particulier tigi hali maa gansan tun bɛ nin kɛnɛ in kan ye awɔ malien yɛrɛ ani bailleurs particulier k'a bɛɛ kɛra gouvernement kelen ta bɛɛ kɛra gouvernement ala ka nɔgɔya i ka wulu bɛɛ fa nkalon da la a bɛ ten dɛ o fana sa o kumana foli ni tanu balaye kɔ an tɛ fini kan ka da labila o bɛ kunnafoni o kuma an b'i k'a dɔn k'a fɔ an y'a bila yɔrɔ min na an b'a ta ye min ye Dado Kamara ye ale ma pan échangeur i k'a dɔn k'a fɔ a dayɛlɛli kunkanko kibaruya la yɔrɔ ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ ATTbugu ma logement sociaux ko b'a tigi bolo n'o ye ko y'a tigi bolo ala Dados ale fana bɛ sira ka don o don awɔ a b'a kalama maa m'a fɔ a ye dɛ a yɛrɛ ɲɛ kɔrɔmɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Dado Kamara ko munna an tɛ a fɔ ko Yirimajɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ dekunba min tun bɛ mɔgɔw kan ala barika la k'a fɔ ko yɔrɔ in kɔni tiɲɛ don ko a kɔni labilala nka ko kumana ko min bɛ tali kɛ ko min kun ka kan ka kɛ k'a dafa o de ye maa minnu n'olu sigiyɔrɔ kɔni bɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ sira in caman jɛ la o kumana a da sera o ma a ye ɲininkali kɛ ko yala munna fɛɛrɛ ma tigɛ walasa k'u kumana maa minnu n'olu sigilen don bɛɛda in kan kɔrɔmɔrɔ olu fana ka se ka i k'a dɔn k'a fɔ bɔ bɛɛda in ale ka da dɔ kɛ bɛ k'o ɲininkali kɛ a ko ntɛnɛn ye kalo tile 15 n'a bɛ novembre kalo kofɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Yirimajɔ sira da sira sanfɛ o kumana ko labilali min kɛlen filɛ nin ye a kɔni kɛra i k'a dɔn docteur Shogɛl Kukala Mayiga ale ka i k'a dɔn bonya minɛ kɔnɔ ani a ɲɔgɔnna ministre caman olu bɛɛ kun bɛ yen a kɛra wasaba ye tiɲɛ don kɔrɔmɔrɔ maa minnu n'olu bɛ sira in ka don o don olu bɛɛ lajɛlen kɔni ye nimisi wasa sɔrɔ a la nka nka ye min ye kɔrɔmɔrɔ o kumana ko maaw de maliden wɛrɛw bɛ yen anw minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu de bɛ taa i k'a dɔn essence tabalini k'u sigi
ka laban ka min ye i k'a dɔn k'a fɔ feerefɛn wɛrɛw olu fɛnɛ lajɛlen sigi walima dɔw yɛrɛ bɛ olu bɛ taa station yɛrɛ ni dayɛlɛ ka ni mɔndɔ sira yɛrɛ gɛrɛfɛla la ten coyi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma na nin kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ sigiyɔrɔ ye sigiyɔrɔ min ni a kɛli a man kan i b'a da dɔn ni o ye i k'a dɔn k'a fɔ a ka ɲɛfɔ ye a ko nin bɛɛ daba min n'a bɛ bɔ i k'a dɔn Tour de l'Afrique la ni ka na 13e arrondissement na ka laban min bɛ tali kɛ Musabugu i k'a dɔn o 3e pont k'olu sɔgɔ ɲɔgɔn na nin yɔrɔ in kɔrɔmuru o kuma na a kɛ kun kɔni bɛ kɛ sababu ye walasa taa ni ka segin a bɛ se ka nɔgɔya kosɛbɛ nka ko kuma na min bɛ tali kɛ nin sira dayɛlɛ senfɛ ko jigiya kun bɛ se ka kɛ min ye o ye maa minnu n'olu bɛ k'a fɔ u sigilen don nin yɔrɔ ninnu na kɔrɔmuru o kuma na u ka bila hakɛ minɛ kɔnɔna na a ka ɲɛfɔ u ye k'a fɔ yan tɛ sigiyɔrɔ kun ye dɛ ka laban ka sira dilan ka tila ka mɔgɔw sigi a kan kɔrɔmuru ko laɲini kun tɛ u ye dɛ ko maa minnu bɛ yen n'olu kɔni ɲɛsin bɛ nin ko ninnu kun kan u kibaruya ɲɛnabɔli ma ko wele kɔni ko yala kan ka bila i k'a dɔn yɛrɛmara k'a fɔ maa ɲɛmaaw ma wa komini 6nan mara maa ɲɛmaaw kɔrɔmuru ko kuma ko bɛɛ de kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la ninnu bɛ dangan min na n'u tɛ hakɛ minɛ kɔnɔ kɔrɔmuru o kuma na u yɛrɛ ka lakana kama ani u kana kɛ sababu ye ni ka taa ni ka segin gɛlɛya tuguni ko fura kun ka kan ka ɲini ninnu ka kow la ko quelle mesure contre les occupants anarchiques des abords. Ɲininkali tomi Daro ka ɲininkali a kɔrɔ a kan ka ɲini a jaabi kan ka di dɛ sabu waati dɔ kɛra n'i y'a ye an ko bɛɛ fanga dɔrɔn tɛ waati dɔ kɛra an bɛ mankan ci fanga la ko fanga ban bɛ ka sira in ko ɲɛnabɔ ɔ sira in dilanni ko ɲɛnabɔra k'a dilanni cakɛda dɔw ma olu b'a dilanni na ɔ dɔw de kan k'a kɔlɔsi a bɛ dɔw ka i k'a dɔn sigida fana na a bɛ dɔw ka komini de fana kɔnɔ ɔ o kumana an bɛɛ tɛ wa an bɛɛ mankan ci nka ni a dilanna an bɛɛ tɛ jɛ k'a labɛn o de y'a la ɲuman ye maa minnu yɛrɛ bɛ sirada la jɔnko ala balo ɲini don dɛ nka balo ɲini n'a y'a sɔrɔ ni yɛrɛ balotɔ ni bɛ to a ko la an k'a lajɛ ni farati ye a kasaran tan tɛ koyi an bɛɛ bɛ sira kan nka an bɛɛ ye maa dɔ ye o bɛɛ tɛ siraba matarafaba ye dɛ baasi tɛ ko in de bɛ o yɔrɔ la an bɛ ɲini o de kɔ nka balo ɲini mana wuli an bɛ ɲini fɛn bɛ bɔ ala k'an bɛɛ yɔrɔ in dayɛlɛlen a diyara mɔgɔ nka dadɔ ye min fɔ tiɲɛ don dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'a fɔra ko ka taa jabaw ni y'a fɔnbala kɔngɔn u bɛ sira yɛrɛ de minɛ n'a ye lemuruba ni namasaw k'a minɛ n'a ye yɛrɛ an bɛ papaye sigiyɔrɔnin dɔ la yen bɛɛ ka sɔrɔ ka dugalew ni k'a dɔn min ye so masirifɛnw an y'o bɛɛ fana to yen nɔ don dɔ mobilitigi kamalennin dɔ ye n tarabaso ye n palmalotɔ kun na taa dɔw ka so masiri minɛnw ye ɲɛ baw kunna ten nganaw n yɛrɛ kun t'a dɔn ko n ka kɛnɛ hali bi don ala kosɔn asiraba ka feerekɛlaw u fana ka ko ka kan a kamalennin an famana ɲɔgɔn ma ko Abdulayi sɔ an famana ɲɔgɔn ma olu tɛna ka vire ne kan ten FSI marisi yɔrɔ la feerefɛnw sigilen sirada la a nɔgɔyara de yɛrɛkun sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ i ta y'a da ye a pan ka puruti a ti ku segin kɔnɔ dɛ ne ala ka sɔn jabi wasa k'a dɔn an bɛ don ni kunnafoni hali bi min ye le républicain ye n b'ale ta ni ye le républicain ta i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn anw ka yɔrɔ min bɛ yen n'o ye tesaliti ye wolomasiri tabaw jabala min kun bɛ yen k'a seginna faso ma awɔ faama Mali faama taara bisimila minɛ awɔ ye hɛrɛ ye min ye i k'a dɔn tesaliti base ye Mali kɔnɔ yan ayiwa k'a seginna anw ka wolomasiri tabaw ma faransikaw y'u bolo bɔ a la ni k'a di an ma sa ayiwa i b'a ye k'a fɔ janjo masa ko min ye k'a dɔn faransi l'armée kunun ko araba tarata don u ye k'a dɔn base belebele min bɛ tesalit u y'a segin anw ka wolomasiri tabaw ma o kumana ko nin kɛra ka bɛn ni k'a dɔn k'a fɔ ka da Kidali ta kan ani ka kɔntumutu ta fana ɲɛ janjo i b'a ye k'a fɔ min ye républicain kɔnɔna ye a ko e ma ka fɔ la ko ka kunnafoni na sira fɛ k'u ko min ye k'a dɔn cakɛda min bɛ yen sigida min kun bɛ yen sa ni barika ni maaw jaba ala kun ye yen ye tesaliti kɔnɔna la ko k'a dɔn ko lasegin kɛra k'u y'a di anw ka faso Maliba ma ka bɛn ni novembre kalo tile 13 ye o kumana fɛn min ye faama ye olu natu u daga ye ko dakan fɛn min ye k'a dɔn nin yɔrɔ in ye ko wolomasiri tabaw faransikaw tɔgɔ la ko a ma laban ko y'a sogo doni ka bɔ yen koyi ka bɛn ni novembre kalo tile 15 ye ko kumana ko min ye yɔrɔ in lasigini ye k'a kɛra dɔɔni a kɛra i k'a dɔn koro kɔnɔ ani k'a dɔn bɛn o kɔnɔna la wa ko bɛɛ lajɛlen lakilenna a k'a dɔn anw ka faama tun bɛ yen ani minisuma maaw a kɛra olu fana ɲɛbosonnen ɲɛna a bɛɛ kɛra i k'a dɔn kɛnɛkanda ye a k'a dɔn ko minisuma yɛrɛ min nakun ye an dɛmɛni ye k'an ka jamana basigi ko sabati o kumana ko fɛn min ye olu yɛrɛ ka wolomasiri taba caman bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na n'o ye tesaliti a basi in ye ko yɔrɔ min filɛ nin ye n'a dilen filɛ nin ye an man nin ye o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko anw ni k'a dɔn u jɛra jɛnkomaɲɔgɔnya man nin yɔrɔ
yɔrɔ in na ka caya haka ja an ye kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ Faransi wolomasiri tabaw ni Mali taabolo fara minnu bɛ yen k'u ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ka degeliw ani ka dɔ lajoliw fana baaraw caman kɛ dɔgɔkun caman kɔnɔna la o perepere latigɛra wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa fɛ Faransi jamana tɔgɔ la ayiwa min ye k'a dɔn Mali ye ale ni Faransi a wolomasiri tabaw ko u ka o jɛngɔma ɲɔgɔnya k'a ma kɛ ni nimisa ye o kumana ko min ye k'a dɔn u ye dɔnniyaw falen dɔgɔkun caman kɔnɔ ka lajoli kalanw kɛ ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma dɔgɔkun caman kɔnɔ ko min ye k'a dɔn o ko ye sa jɔrɔna ko caman fana bɛ yen nɔ min ye nin yɔrɔ kofɔlen in ye a dɔ la ko a lakanani a k'a dɔn a matarafani n'a tɔpɔtɔli o kɔni k'i k'a dɔn k'a fɔ ko o fana ye a haminako dɔ ye ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu a bɛɛ lajɛlen latɛmɛ ni baara minnu kɛlen filɛ nin ye Faransi wolomasiri tabaw ani anw ka i k'a dɔn jamana wolomasiri tabaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nin wolomasiri tabaw n'o ye barikani ye k'olu ko k'u bɛna i k'a dɔn saheli bolo ninnu bɛɛ lajɛlen de lakanako sabati k'u nakun kun y'o ye ayiwa ko a ko kɔni bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ ani baden wa sigi ka kuma ni jɛngoma ɲɔgɔnya kɔnɔna la ko gɛlɛya si ma ye a la k'a fɔ ko nin de kɛra gɛlɛya a k'o taabolo la ayi k'o ma y'a la i n'a fɔ a perepere latigɛra e ma fɛ cogo min na ayiwa fɛn min ye k'a dɔn latɛmɛni ye anw ka jamanadenw ma n'o y'an ka wolomasiri tabaw ye ayiwa ko min ye k'a ma taa i k'a dɔn wulikajɔba ko koyi sabu ko ninnu ni minɛngurinba caman de kun sigilen nin yɔrɔ ninnu na o minɛn ninnu ta ka segiw k'o kɛra dama baaraw ye ko nka k'o baara bɛɛ lajɛlen fana kɛra nɔgɔya la a bɛ fɔ min ma i k'a dɔn ko groupement tactique logistique ko Dragon y'o baara bɛɛ kɛ k'o jɛya o bɛɛ lajɛlen kɛra nɔgɔya la ayiwa ko min ye i k'a dɔn a kɔni kɛra kɔnwa caman ye siraba kantaama b'a la pankurunko kun b'a la fo ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen ye k'a furan k'a jɛ u ka minɛn fɛn fɛn bɛ u y'a bɛɛ lajɛlen salo u kun dalen yɔrɔ jumɛn kan fɔlɔ o ye i k'a dɔn jaba la kura dɔ bɛ Gawo u bɛ taa i k'a dɔn minɛn ninnu sogolo ye fɔlɔ ni minɛn ninnu dɔw kan ka lalaga k'u di anw ma o na kɛ n'u kan k'a bɛɛ lajɛlen fana cɛ ka taa u fasow la k'u na taa n'o fana ye a ko b'o de dakun na an bɛ don min na i ko bi o kumana Gawo yɔrɔ min filɛ nin ye ko o fana baara k'o kɛra baara kolo girin ye dɛ k'a ko goloba i kɔrɔ k'a kara kuru kan ka baara kolo girin dama dama kɛ yen nɔ o fana i k'a dɔn o sigira kɛnɛ min kan o ye mètre 250 ye mètre 250 ko o yɔrɔ in fana sigilen don o kɛnɛ fɛrɛlen de kan ye k'a baaraw kɔni sɛbɛkɔrɔ kɛra min ye k'a dɔn bolofara min bɛ yen n'o ye détachement 19e régiment ani 30e régiment ko olu kɔni olu de ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ a kɛra tile ni gɔngɔn kɔrɔ a kɛra ni k'a dɔn k'a fɔ wɔsiji suru ye dɛ fɛn min ye nin ko ye sa ko u kɔni bɛ t'u jaba la minɛ in fɔlɔ yanni waati dɔw cɛ min y'an ka Kidali base ye ani Tesaliti olu seginna faama ma nga dɛ farati don farajɛ ka sin ka sɔn ka taa ten u bɔra ka so o so to an k'a bɛɛ kɔlɔsi u bɔra ka fɛn o fɛn fɛn datugulen to yen an ka dɔnni karamɔgɔw wele spécialistes ni k'a dɔn experts wele u kana yɔrɔ bɛɛ fɛrɛfɛsɛ wasow an ka faratiw la hali an ka gundula kuma an kana fɔ so ninnu nanzara maɲi dɛ u bɛ fɛn min kɛ ka taa ala de y'a seere ye ne t'a dɔn dɛ an y'a misali ye Addis Abeba Éthiopie Chinois nana ka na i k'a dɔn an ka farafinna jɛrɛ bɛ kɛ saliba min kɔnɔ ka na baaraw bɛɛ kɛ k'a lakurayali kɛ ja u taatɔ ye micro ni caméraw bɛɛ don ye ka taa u b'u to sini k'an ka farafinna gundo bɛɛ dɔn an sigilen an ka bulon kɔnɔ bɔ kɛra o kalama kɔsa fɛ a kɛra lebu ye dɛ o farajɛ bɛ sɔn ko bɛɛ ma o kuma an bɛ maa ɲɛmaw n'an ka wolomasiri taba ɲɛmaw u ka yɔrɔ in bɛɛ fɛsɛ yanni ka u ja gɛlɛya la fɔlɔ sabu mun bɛ tɛ kasa jugu laminɛ ye kulusikolotigi kuma don n'a mɛnna sawaw n'a yɛrɛ ma mɛn sawaw nka farajɛ man ɲi dɛ n'an jigi b'a la k'a fɔ Colonel Assimi Goïta ayiwa basi a n'a ka cɛdenw ani wolomasiri tabaw ka minisiri Sadio Kamara ani maa ɲɛmaa wɛrɛ minnu bɛ yen ani lakana yɛrɛ minisiri fana ani lakana minisiri kosɛbɛ kɔrɔmuru ninnu bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔw ye administration territoriale a ye taa lajɛ u ka taa fɛn sécurité d'état a y'u sen don baara in na siga t'u la u ka taa yɔrɔ in bɛɛ fɛsɛfɛsɛ u ti taa fiyewu ni maninko in wa n'an b'an ka gundola kuma fɔ an ka sokura jɔ gundo in bɛ fɔ o kɔnɔ walama an k'a bɛɛ fɔ kuluba yan dɛsɛ yɛrɛ ko hali ninnu ka téléphone an kan ka a bɛɛ n'a la cɛ
wallahi Allah farati bala de o koni an ka kulusi golonjigi kuma ye wallahi don jan kuma fana do siga tola komoro ikado o kibara kelen kono mi indicateur de renouveau ale fana kuma ne do aye ikado dakunya kelen di akoko marebugu min fle jenne marabulo kono kuma na ko min bitale ganga fama wala ko komoro o koni tamana ikado sana ni ka ikado shuruli ko ke dugu munun dumbe ikado marebugu no ngembe ka fientigi marebugu kawla jenne marala komoro ko kuma na ndene temene kalo klita ani duru samba fla ani mugani kele ko min bitale ke kado marebugu na makafo be ma dugu munun no ngembe ka daga dugu blay koromro o kuma na ko kuma ma caya ko u koni uto sanfɛ koromro o kuma na ni ka bone jigi jugu kan i ka dɔn ko min bɛ tali kɛ marebugu na a makafo la bi ko bɛɛ lajɛlen wasalen don dakuruɲɛ kelen marebugukaw kun ye wele kɛ dɛ ko ka taa olu bɔ bolo la ko pewu bɛɛ i ka dɔn samori daga de kɔnɔ wa a kɛra hali balakani dununkan ma faro wele mɛnna o ka sɔrɔ ka taa npogo kɔnɔ kelen don binganikɛlaw la a ka bɛɛ ka kɛ pankurunko in ye an ka duguma kɛlɛ yɛrɛ nɔgɔya dɛ ikado indicateur fana kumanen do min ye Abdraman Jamtene ale kɛmɛ ka fasiri kɛ a ko min ni o ye k'a dɔn k'a fɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min sigilen do i k'a dɔn an ka jamana a dugu jukɔrɔ nafolo olu kunkan o kibara la ko tako kɔnɔntɔnna i k'a dɔn o sigira kunungo b'a ye kanto k'a fɔ ko journée minière et pétrolière n'a bi anw ka dugu jukɔrɔ nafolo ani pétrole ko kunkan o kibara ni ka o kofɔ o ko san fila nin baara in a bi segi sen kan a nun donna kabi san 2005 san 2005 san o kuma ko ka sigi kuma na ka jateminɛ k'a fɔ min ye dugu jukɔrɔ nafolo a sɔrɔ cogo ani k'a dɔn k'a fɔ makama min kan ka se ka sɔrɔ a la o kuma ko min ye ɲinan ta ye kɔrɔmɔrɔw ko o fana dundo baaraw kɛra Bamakɔ o kuma ka bɛɛ tarata don ma novembre kalo tile 16 san 2021 a kɛra CICB la Bamakɔkaw olu fɛ yen b'a ye kanto k'a fɔ barodakun min n'u kɔni bɛna hakili miiri kɛ u kan o de ye k'a fɔ sɔrɔ min bɛ kɛ dugu jukɔrɔ nafolo o la kɔrɔmɔrɔw ko min ye jamana ta ye a ta sɔrɔ kan ka kɛ jumɛnw ye ani hakilina jumɛnw kan ka se ka miiri walasa anw ka jamana ka se ka i k'a dɔn kolo jɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo o kun kan o kibara la b'a ye kanto k'a fɔ ko baara daminɛ baaraw olu kɔnɔna min ye minisiri ɲɛma n'a bɛ Dr Shogel Kukala Mayiga kofɔ ale kun bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a baara ɲɛminɛ baaraw olu senfɛ minisiri min ni o ɲɛsinen don dugu jukɔrɔ nafolo ma ani k'a dɔn kuranko ni jiko ni u k'a ma Lamine Seydou Traoré o kumana min bɛ tali kɛ chambre de mine ale fana maa ɲɛma n'o ye Abdoulaye Puna ye ninnu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan a kɛra maaw ɲɛna n'o bi tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana maa ɲɛma wɛrɛw caman b'a ye kanto k'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ kɔnɔ minisiri min ɲɛsinen don an ka dugu jukɔrɔ nafolo kuranko ani jiko a kun kan o kibara ɲɛnabɔli ma Lamine Seydou Traoré ko ale kɔni ye kɔrɔfɔ ne ka a ta a kɛlen ka kɔrɔfɔ ne k'a ta kɔrɔmoribo k'a yira k'a fɔ barodakun min n'o sigilen filɛ nin ye ɲinan k'a laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye dugu jukɔrɔ nafolo min n'o bɛ anw ka jamana kɔnɔ dugu jukɔrɔ nafolo minnu n'olu bi bɔ yala jamana ka sɔrɔ kan ka se ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jumɛn ye a la jamana ta ka i k'a dɔn k'a fɔ u bɛ se ka bonya cogo di kɔrɔmɔrɔw ko kuma k'a da donna nin bɛɛ la k'a fɛsɛfɛsɛ Lamine Seydou Traoré ko a ye kɔrɔfɔ ta min kɛ a ye i k'a dɔn k'a fɔ walawalaliw caman kɛ k'a fɔ anw ka jamana dugu jukɔrɔ nafolo kɔrɔmɔrɔw o kuma na majɛngɛ minnu ni gɛlɛya minnu kun bɛ a la olu bi danga min na bi n'o ye furancɛ fanga ye sanko minisiriso min ɲɛsinen don dugu jukɔrɔ nafolo ale baaraw kɛli ma ani an ka kuranko ni jiko Lamine Seydou Traoré a n'a ka cɛdenw a ko k'o kɔni olu bɛ wulikajɔ min na o ye k'a dɔn jamana sanu ani jamana yɛrɛ a dugu jukɔrɔ nafolo fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ni nafa ye nafa min ni maliden ta nin yɔrɔ bɛ bonya a la kosɛbɛ i n'a fɔ fɔlɔ ko kuma ko gɛlɛya tun bɛ o yɔrɔ de la o kuma ko baara min filɛ kɔrɔmɔ min bɛ tali kɛ jamanadenw jamanaden minnu n'olu ye faso malidenw ye olu bɛ se ka sanu yɛrɛ ne k'a nafa sɔrɔ cogo di jamana yɛrɛ bɛ se ka sanu ne k'a nafa sɔrɔ cogo di ko baara bɛ ka bayɛlɛma baara bɛ ka taama o minɛ de kan Badiri b'a ye kanto k'a fɔ nin kɛnɛ kan o min ye nin ko in ye k'a kɔni dama pan min fana kunna o de ye k'a fɔ coronavirus k'a ye gɛlɛya lase k'a dɔn cakɛdaw bɛɛ ma o kumana ko min bɛ tali kɛ k'a dɔn sanubɔda cakɛdaw olu fana ma i k'a dɔn pan a ko kunna dɛ o kuma a gɛlɛyaw y'u lasɔrɔ nka ko n'a ta bɛɛ lajɛlen san 2000 ani k'a dɔn k'a fɔ 19 san 2019 ko min bɛ tali kɛ musaka min ni i k'a dɔn k'a fɔ sanubɔ o y'o lase Mali la o de ye a bɛ t'i jɔ i k'a dɔn miliyari 1,870 ani 70 o ye san 2019 ta ye nka ko caman farala a kan sabu san 2020 a kɛra miliyari 1,000 ani i k'a dɔn k'a fɔ 971 o y'o kɛ san 2020 o kuma ko budget yɛrɛ la min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ o kuma na secteur minier k'u sera ka miliyari 400 ani 50 bɔɲɔgɔnko kɔrɔmɔrɔw ni ka i k'a dɔn o suru an ka wagande ba kɔnɔ k'a sɔrɔ san 2019 i k'a dɔn k'a fɔ
miliyari 403. Tiɲɛ yɛrɛ la jidi bɛ ka kɛ nka kabi ala ye Mali da sanu bɔ jamana don a fɔra ten nka sanu ma manamana Maliden o kuma ko kuma sera bi a ka manamana ɲɛ k'a ka lajɛ maa minnu n'olu o kuma na ko baro yɛrɛ sigi kun ye o ye ko min bɛ tali kɛ fɛɛrɛw la maa minnu n'olu bɛ k'a fɔ olu ye Mali yɛrɛ sociétés ye minnu ka baara bɛnnen don sanu ɲini ni sanu bɔ ma kɔrɔbɔrɔ o kuma na dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya ka kɛ olu fana ye walasa olu bɛ se ka ye a la cogo min na Maliden yɛrɛ bɛ se ka wasa sɔrɔ nin ko da la cogo min na i b'a ye kanto k'a fɔ minisiri Lamini Seydou Traoré k'a ye nin bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛfɔ k'a fɔ ko sigi bɛ ka kɛ ko Maliden kule k'a ye o ye k'a fɔ Mali sanu tɛ manamana Maliden ye nka ko kuma sera bi wa baara de bɛ ka kɛ dabali bɛ ka tigɛ bi walasa min bɛ tali kɛ Mali sanu a bi walawala i k'a dɔn ani mɛnɛmɛnɛ ka Maliden ye cogo di ka laban tuguni o kuma na bɛɛ ka kɛ a seere ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale kelen ka kɔrɔfɔ ta a y'i kanto k'a fɔ fɛɛrɛ kura minnu n'olu tɛlen filɛ nin ye ani k'a dɔn dabali minnu n'olu bɛɛ lajɛlen dilen filɛ hakililasigi minnu n'o ye hakilina miiri minnu bɛna kɛ i k'a dɔn baara in daminɛ kunungo a bɛ to senna tile 3 bonyango kalo tile 16 17 ani tile 18 a kun ti dɔwɛrɛ ye mɛrɛ fɛɛrɛ minnu ni dabali minnu bɛ se ka tigɛ sanu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ani k'a dɔn k'a fɔ minnu n'o bɛ tali kɛ société minière minnu bɛ yan société minière 14 o de bɛ anw ka jamana kɔnɔ o bɛɛ ye sanu bɔ yɔrɔw ye o kumana olu bɛ se ka i k'a dɔn k'a fɔ nafa lana Mali kɔnɔ cogo min kɔrɔmɔrɔ ko ma juru bɛ gɛrɛndɛ ka ɲɛsin o ma Maliden bɛ se ka wasa sɔrɔ o ko la cogo min na nka ko gɛlɛya min bɛ nin baara in na kɔrɔmɔrɔ o de ye k'a fɔ minnu n'olu bɛ taa sanu bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ndamandana a tɛ kɛ ni sariya ye kɔrɔmɔrɔ ko dekunba de don a bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ min ye an ka jamana sanu bɔ ka gɛlɛya don o kow kɔnɔna na kosɛbɛ wa o kilando anw bɛ wele ten de ko kilando kɔmugu la o ma nɔgɔ dɛ ka piti se ka kɔmugu bɔ o kuma ko ayi n'i y'a ta k'a jateminɛ Dr Choguel Kokala Mayiga k'u y'a yira k'a fɔ jamana n'o ye faso Maliba ye dugujukɔrɔ nafolo a caman bɛ yan min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ la ani ka se i k'a dɔn k'a fɔ magnésium phosphate ani bauxite nin n'a ɲɔgɔnna caman o kuma ko fɛɛrɛ minnu kan ka se ka sigi sen kan walasa jamana ka se ka wasa sɔrɔ a la kɔrɔmɔ ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ na kɛ nin ko da la wa ni tile 3 kɔnɔ k'u da bɛna don kɔrɔfɔ caman na Abdramane Jamtini ale ka fatiri don indicateur de renouveau jamanaden kelen bilema sanu don sanu ka i k'a dɔn a hɛrɛ an ka bɔ a nu ma sa jamana ka bɔ a ko nu ma sa an b'a fɔ an bɛɛ lajɛlen k'a dun dɛ bɛɛ tɛ sanu dun dɛ bɛɛ ma da sanu sɔrɔ yɛrɛ kama nka sanu hɛrɛ jamana kɔnɔ o bɛ se ka se jamana den bɛɛ ma sira dɔ fɛ walama sira dɔ fɛ siga t'a la directement o indirect parce que taji bɛ bɔ minnu bara olu bu o jamana ɲɛmaa minnu ye maa ladiriw ye dɛ n'u ka jamanadenw hinɛ b'u la olu bɛ se ka ala minɛ ka taji sɔngɔ yɛrɛ dɔ ta dɔrɔn ka sin k'a don jamana ni jamanadenw kungo dɔ la ten sabu o ye bilankɔrɔ denw ɲɛ ti kuwa nka n'i ye bilankɔrɔ kɛ yan an b'a manger tu dɛ o de la ko hali ka sociétés di Mali ko ka sanubɔyɔrɔw di Mali sociétés ma a caman kɛra o a ma ɲa de munna hali ni société tigi ŋaniya ye jidi ye anw minnu ye baarakɛlaw ye an b'a dili tigɛ ko sara ɲɛnaman t'a la o ni sara ɲɛnaman fana t'a la maga tape bɛ kɛ ko ninnu de y'o ye baara bɛ kɛ misara tɛ kɛ ko ka ca dɛ maga tape bɛ kɛ o wajibigatoire parce que on vit bisimila ko na jɔn ma sa ni ko ka bisimila an b'a fɔ saha n bɛ sɛbɛn ta min ye le destin o tɛ dakan ko fɔ wa le destin ale kumanen don kalanko gɛlɛya kan a ko min ye kalankaramɔgɔw ye k'u olu ye ndola da dugu ma sa sabu ndola mɛnna sanfɛ dɛ maa si ma sɔrɔ k'a tɛti maa ma sute bisimila o kumana k'u ye ndola da dugu ma sa ko an sigilen ka gouvernement de kɔnɔ awɔ sigikɛn bɛ ka gouvernement de kɔnɔ min ye Christophe ye ale ye kalamu ta ni ka kunnafoni di an ma yan le destin kɔnɔna la Christophe ka fɔ la a ko n'i y'a bɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko ka ko jatew bɔ k'o tun ko jate bɔ ko u ka ban o ma ayiwa ni i k'a dɔn dabolo wɛrɛw kun taara walasa ka dankari i k'a dɔn kalan yɛrɛ taabolo la walasa k'u ka dusumakasa k'o fana taabolo jira o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u kun ye hakilina dɔw ta ka bɛn o kan min ye kalankaramɔgɔw ye minnu bɛ wele kalansow la préscolaire fondamentale ani secondaire olu kɔni k'a dɔn k'a fɔ k'u kun ye hakilina dɔ ta ni ka i k'a dɔn gɛrɛntɛw kɛ k'u ye gɛrɛntɛ in gulon fɔlɔ u y'a gulon o ndola dara dugu ma ko min ye i k'a dɔn fo ka taa se waati wɛrɛ ma i k'a dɔn k'a fɔ waati min ma bolo da ko nin ye i k'a dɔn fiɲɛbɔda belebele ye
kalankaramɔgɔw ye min kɛ kalanden somɔgɔw ni kalandenw ye minnu tun sigilen bɛ alamakɔnɔ sigi la yaasa u ka bila u ka kalanko hakɛ kɔnɔ wa i k'a dɔn foroba kalanso ninnu olu kelen-kelenna kɔnɔna la sanko voilà janɲɔ masa Christophe ka fɔ la a ko ni ŋaniya min taara ni hakilina min taara kalankaramɔgɔw fɛ k'u k'an ka tanu wa u k'an ka sɛbɛkɔrɔ fo k'u ka ɲɛmaayaso y'u sigi k'u hakili jagabɔ ka jateminɛ kɛ ayiwa k'a dɔn fara ɲɔgɔnkakulu min bɛ u tɔgɔ la ko synergie syndicat de l'éducation minnu y'u tɛgɛ bolonɔ bila sɛbɛn na octobre kalo tile 15 2016 san ayiwa ko min ye k'a dɔn dabolo dɔw kun y'olu ta yaasa k'a dɔn ka ŋɛɲɛ ɲimi k'u fari fajugu bɔ ka ɲɛsin k'a dɔn marakɛbaw ma min ye k'a dɔn syndicat jɛkulu ninnu ye o kumana k'u tun ye k'a dɔn o ŋaniya min siri k'u y'a wuli u y'a wuli yaasa nɔgɔya ka na kow la a wuli kun ye mun ye i k'a dɔn sigi ka kuma olu ka to senna kow ka nɔgɔya hali bi a kɛra juma tɛmɛnen ayiwa ko ni kunnafoni bɔra k'a bi ten yari kunnafoni binna tuma min na a jara maa caman ye koyi ko nka k'a kɛra sigi ka kuma o belebeleba kɔfɛ min kɛra i k'a dɔn jɛkulu n'o y'u ka lafasali jɛkulu o fara ɲɔgɔnkakulu ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ o kumana ko hakilina in de tara ko fɛn min ye i k'a dɔn kalankow ye olu tun ye ŋaniya min siri k'a fɔ ko o kumana k'u na gwɛrɛntɛ don a ko la o kumana k'u ye jateminɛw kɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan tuguni sigi ka kuma kɔnɔna la i k'a dɔn kɔnɔbara la cimuru ye dabara ye u kumana ɲɔgɔn ye waati min na faamuyaliw sɔrɔla kalankaramɔgɔw ka i k'a dɔn lafasali tɔn jɛkulu olu y'a jira k'a fɔ k'u n'u sɔ ni ji tɔ jigi k'o bɛ kɛ ka ɲɛsin jɔnniw ma fɔlɔfɔlɔ i k'a dɔn anw misikinaw denw minnu bɛ kalan na sɛgɛnbagatɔw den minnu bɛ kalan na foroba kalansow la k'u b'a ŋaniya siri ka ɲɛsin olu de fɔlɔ ma fɔlɔ ko hakilina in ta kun ye jumɛn fana ye kalankaramɔgɔ ninnu fɛ a kun ye i k'a dɔn k'a fɔ u ye sigi ka kuma min kɛ u y'u hakili jagabɔ ni ka hakilina wara hakilina warali o de nana wolo ni ŋaniya sirili ye ka bɛn ni jumadon ye novembre kalo tile 12 o tɛmɛnen i k'a dɔn k'a ko belebeleba kɛra o de kɔnɔna la ayiwa ko fɛn min ye u ka i k'a dɔn hakilina ni gɛrɛntɛ min n'u tun y'a ta ka k'o taabolo sɛgɛrɛ n'u ko i k'a dɔn n'a bɛ tali kɛ lettre min na n'o ye 019 ye min ni i k'a dɔn o fasirila ka bɛn ni octobre kalo tile 28 ye 2021 san n'u y'a ko don ba la o kumana k'u y'a gulon fɔlɔ u y'a gulon ayiwa ko hakilina in a bɛ tali kɛ mun kan ayiwa k'u tun ye a jira k'a fɔ k'u tɛna i k'a dɔn jatew bɔ ani kiimɛli koɲɛw k'olu kɛ ayiwa k'u kungo k'u tɛ kalanso ta kalanso min n'i k'a dɔn k'a fɔ kalan bolofara 2 bɛ kalanso kelen min kɔnɔ ko double division ani kalanso min k'a dɔn k'a fɔ ni tagasegin o sigiyɔrɔmalen fana bɛ kɛ kalanso min kɔnɔ double vacation o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen ko u kun y'a fɔ ko ani heure supplémentaire ko k'o bɛ ta ba la ayiwa k'u kana kilasi fana ta n'o ye kalanso ye kalanden min jate bɛ tɛmɛ maa 50 bɔɲɔgɔnko kan dantɛmɛ ka na kɛ o kumana ka kalandenw bɛrɛ bɛn nin bɛɛ tun bɛ i k'a dɔn u ka gɛlɛyaw kɔnɔ an'u ka i k'a dɔn hakilinaw kɔnɔna la ko min ye olu ye nin bɛɛ bila o kumana ko misiden kana jɔ biriminɛ langolo kana to dɔ ka dɔ bɔ dɔ ka dɔ don k'ulu sigilen don sa ka gouvernement i k'a dɔn o ka kɛta kɔnɔ o kumana min ye i k'a dɔn k'a fɔ k'ulu kɔni min ye bɛn o sira dayɛlɛ nin ye u ye i k'a dɔn faamuyali sira dayɛlɛ nin ye kalankaramɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan k'ulu ka lafasali tɔn tɔgɔ la k'ulu ye nin hakilina in min ta ko hakilina in ta kun ye ko caman ye a y'a fɔ cogo min na anw misikinɛw denw ani k'a dɔn fiɲɛbɔ da ka sɔrɔ ko la ani k'a dɔn ɲɛ ka sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen taabolo la kalanko lahala la ko min ye anw ka i k'a dɔn lakareta sɔrɔdasi ninnu ye lakareta sɔrɔdasiw ko u ka nin kɛwale ni nin hakilina min talen filɛ nin ye ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn wa ko kalandenw ni kalanden somaw k'ulu ma dan sɔrɔ nin ko la dɛ k'ulu minnu kun haminen don n'u denw ka kalanko ye ani kalan kɛcogo ɲuman ye ɲinansa in kɔnɔ ko nin ye i k'a dɔn o para ɲɛ kelen kelen ye o ko la wa nin ye hakilisigi sɔrɔlen ye k'a kɛra olu ka nisɔndiyaba kɔnɔ Christophe ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ le destin kɔnɔ u ka bidon bɔli don janjo kɔrɔmɔrɔ an bɛ le destin a maaw bɛɛ lajɛlen fo yɔrɔ kalanko kuma mana fɔ ko assise de bɛna kɛ nka tiɲɛ ye min ye komi hali yɔrɔ assise la sisan o fana bɛna kɛ tɔnko ni fɛnw ye anw tɛna assise sɔrɔ sa anw tɛna wele nka min b'anw fana fɛ lala anw fana n'a ɲini jamana in kalanko tiɲɛ yɛrɛ ye min ye ne ka faamu jamana yɛrɛ de y'a ka kalanko bɔ a da la ka i sen tirige a kan tiɲɛ to a bien Kalabanbugu sɔgɔma in na an ye kibaruya sɔrɔ kilasi kelen maa 200 ani maa 27 kida ka fɔ la olu kɔni taara olu taara ɲaga de la n'o tɛ olu ma taa kalan na 227 élèves dans une seule classe denmisɛnnin kulu k'olu fara ɲɔgɔn kan bon o tɛ public ya privé dɔw fana bɛ jardin d'enfants escalier dugumana dɛ classe yɛrɛ kuturu a tɛ tɛmɛ escalier dugumana na olu fana de bɛ wari minɛ mɔgɔw la ka tila ka denw minɛ ka sɔɔri o kɔnɔ yen la ilaha illallah c'est à dire kalanko yɛrɛ bɛ dangan min na bi ni miirila la hey n'u ma lakilen don nin ko in na
a tɛ ka langali a tɛ ka langali parce que n'i ye ministère de l'éducation nationale ɲininka u b'a fɔ ko kalan décentralisera a dira collectivité territoriale ma munna olu tɛ se k'u jɔ jɛbɛfɔla jɔyɔrɔ la mairie fana ni olu fana ɲininka u b'a fɔ ko transfert min kɛra ko transfert kɛra nka ko moyen ma transférer olu ma yala tiɲɛ bɛ min transfert de pouvoir sans transfert de finance sans transfert financier donc en réalité Mali kalanko tiɲɛ yɛrɛ la il va falloir k'an ka ninnu ɲɛ kɛ kɛnɛ kelen kan u ka tiɲɛ fɔ an ye n'aw kɔni sera ka a bɛ diya yɛrɛ awɔ collectivité ni ministres voilà u ka sigi kɛnɛ kelen kan an k'u wele n'u sɔnna yɛrɛ an bɛna n'u ye yan wallahi a bɛ diya an ye dɛ an b'u sigi nin kɛnɛ in kan yan u k'a lajɛ fɛn min b'a ko la tiɲɛ ka fɔ n'an bɛɛ bɛ jɛ ka fɛɛrɛ min ɲini an ka jɛ k'o ɲini n'o tɛ anw tɛ bilen koyi an ye min kɛ an t'o ɲɔgɔnna kɛ yan bilen nka an kɔw an'an bɔnnaw ne ko anw bɛna diɲɛ jamana sugu jumɛn de bila an bɔnnaw ɲɛ dɛ an bɛɛ kelen kelen k'an yɛrɛ ɲininka so jumɛn kalanko yi de banna pewu et puis ni moyen tɛ maa min ye maa Bamakɔ yan bi pour que i ka se ka lɔgɔliso ɲuman sɔrɔ i den i k'a dɔn k'a taara a bɛ lafiya kɔnɔna na a tɛ taa don t'a dɔn sɛ kulukulu kɔnɔ ka kalan kɛ privé yɛrɛ y'o dɛ privé ta ka jugu ni public ye bi au minimum il faut que i ka 200 caman de sara u nafolo ko fa de b'o privé la hali n'a fɔra ko ka don min somme a man d'u ye a ka somme parce que f'a ka sara ni y'a fɔra ko ka kalo min bila a dɔw yɛrɛ n'i ye se k'u ye o kalo t'i bila fiyewu denmansaw ka wari di dɔrɔn sinon an b'a dɔn ko Lasimi a ye baaraba de kɛ initiative mun ye k'olu ninnu rénover ye mais tiɲɛ yɛrɛ la ni système ma yɛlɛma ni carte scolaire yɛrɛ ma lajɛ Mali kɔnɔ ne ko maaw tɛ o fana kama wa Asimi kelen tɛ se ka nin bɛɛ kɛ maaw sugandi kun ye k'i bila jɔyɔrɔ la o ko ka ɲɛnabɔ de o n'o tɛ se k'o ɲɛnabɔ u ka bɔ i kɛ an bɛ se k'an si kɛ bisi basa la tan wa an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la an ka dusu suma ye sugulamaw n'a nisɔndiya ye an ka taa ye n'o tɛ a ko yɛrɛ de taara ka dɔyɔrɔ da a k'an sɔnni aya Kɔrɔmuru hakili la an taara an nana dantigɛli jan t'o la kɔni an ta k'a kun kɛra école ko ye mais y'a fɔ cogo min an taara an yala yala wala dɔ bɔ dusukasi la a ye waati tɛmɛ maa kan jango sugulamaw ka o yɔ a bɛ maa pan ko caman kuma caman kɔntɛ kalanko bilama fɔlɔ kalanso yɛrɛ critère de b'a jɔli la nka sisan appartement ni ta dɔrɔn so ni hali n'a sɔrɔ c'est à dire so bɛɛ kɛra kalanso ye sans problème maa bɛɛ kɛra kalankarama hali ni ye tɔlisoni jɔ wala a mana kɛ cogo cogo o bɛɛ ye kalanso ye mais an ka karata buguni ko dabila parce que Niger bɛ dabaya in na an kun t'a dɔn ko mɔgɔ bɛ kalan kɛ karata buguni kɔnɔ hali bi mais u filɛ ka waridenw kɛ cliché ye u bɛɛ kɛ dibi ye kalanso joli joli a bɛɛ u ye walidenw kɛ dibi ye ala ni dibi dilan ka d'u yɛrɛw ye y'a bɛ kɛ cliché ye u ka sogojalani aya o tumana an taara an nana min ye fasili sɛbɛn an bɛ taama nɔfɛ annonceur Marietu Konate ale kumanen don a ko i k'a dɔn an ka taa Banankabugu commercial Kɔrɔmuru o kumana a fɔ min ma ko alerte o tɛ ka y'a fama la lasɔmini de kɛ litige foncier à Banankabugu commercial le cri d'alerte de collectif Lafiya ko ni foyi ma kɛ ko kuma k'an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ caya ni du 3,000 ye o kumana ko maa min n'o tɔgɔ ye ko Bani Ture n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Dugule Ture lakaw la i k'a dɔn ko Bani Ture Kɔrɔmuru o kumana ko hakilila jiginna i k'a dɔn k'u laban bɛna taa maa 3,000 bonyanko k'olu bɛɛ lajɛlen dundanya ni k'u ka denbaya bila i k'a dɔn kunfɛ taa u la dɛ Marietu ka fɔ la a ko k'a sɔrɔ ninnu maa minnu n'u dun filɛ nin ye gafe jɔnjɔn de bɛ olu bolo n'o ye titre foncier a titre foncier de ye i k'a dɔn k'a fɔ numéro 4735 min virement na a wari bɛɛ sarala BDM ale kɔnɔna na o kuma ko nin ko min filɛ Kɔrɔmuru k'a ka bɔ maa hakili la i n'a fɔ a ye e yɛrɛ dabali ban cogo min Mali dugukolo ko tɛ wa dugukolo ko a ma ɲɛnabɔ an fɛ yan dɛ wallahi a ma ɲɛnabɔ a ma surunya ka ɲɛnabɔ maa kelen min tun bɛ ka ɲɛnabɔ o tun ye Amadu Tumani Ture ye ne ka mɔgɔw ɲɛji tiɲɛ nka o logement ko fana nana dabila hali sini Asimi fana dɛsɛ bɛ k'o di Asimi kana baga ma san 7 kɛra yan nɔ Kɔtɛba ɲaga la mais ale fana ninnu kungo ka ca so a bɛ se ka hakili kɔni don a la ni maa 3,000 bɔra ka fara nin kan ni yɛrɛ ka fɔ la tuguni a bɛ taa ni maa 15,000 i y'a faamu maa 15,000 n'olu ni dɔ taara olu fana gɛn ka fara nin kan
oui musokɔrɔni shɔ bɛ ka daga fa dɔ bɛ ka faraka wallahi o kuma mare tu ka fɔla kɔrɔmuru gafe kɔnɔna an ko kunkan kibara fo fɔlɔ ko ni foyi ma kɛ ko kuma ko marakɛbaw k'u ka wuli k'u jɔ dɛ ko kɔntɛ ko maa minnu n'a bɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ du 3,000 la olu bɛɛ lajɛlen bɛ na gwɛn ka bɔ Banangabugu i k'a dɔn commercial la zone commercial la o kuma ko i k'a dɔn famille Touré Bani Touré o kuma na Ibrahim Touré ale de ye a ko yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ a jubaju ye k'a sɔrɔ waati la maa minnu n'olu bɛ taa maa 3,000 bɔɲɔgɔnko la sefa wari sigiyɔrɔma caman u kɛlen ko ni k'u ka siyɔrɔ k'olu labɛn kɔrɔmɔrɔ k'olu kɔni bɛ na laban bɛ sɔn ka gɛn ni fɛn ma kɛ dɛ ko k'a sababu kɛ min ye i k'a dɔn k'a fɔ ni tile filanin na garde nationaux u sigiyɔrɔma caman olu de kɔni taamana ne ka taa i k'a dɔn k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in na kibaruya ka fɔ la n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Marietu ye a ko collectif lafiya olu ye ɲininkali damadɔ kɛ u yɛrɛ la ko yala Turelakaw ko waati jumɛnw na u ye plainte kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Banangabugu zone commerciale ale kɔni o recasement ko senfɛ k'u ye ɲininkali ni ka o kɛ u yɛrɛ la i k'a dɔn laban na ka ɲininkali wɛrɛ min kɛ kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ olu ka i k'a dɔn nin dutɛrɛ ninnu na u y'a sɔrɔ sariya de kɔnɔ wa i k'a dɔn k'a fɔ a dalilu bɛɛ bɛ u bolo kabi san 2003 fo ka se bi ma ko munna nin ko a kun ma wuli fo bi de kɛra a wuliden ye ninnu ye ɲininkaliw ye u ye minnu kɛ u yɛrɛ la i k'a dɔn collectif lafiya ka fɔ la san 2021 an kɔrɔ kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ maa sigiyɔrɔma 15 la olu bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniyara k'a fɔ ko kiiri tigɛra ni ka i k'a dɔn k'a fɔ olu t'a kalama ne kana kiiri tigɛ sɛbɛn k'o di u ma a bɛ taa maa 15 la kɔrɔmɔrɔ ko minnu bɛ i k'a dɔn n'u bɛ du 3,000 bɔɲɔgɔnko kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen laban de bɛ na i k'a dɔn yɔrɔ ntanya dɛ ninnu bɛɛ laban bɛ na gwɛn dɛ ninnu bɛɛ laban bɛ siyɔrɔ ntanya dɛ ko ni foyi ma kɛ collectif lafiya ko olu ye i k'a dɔn k'a fɔ wulikajɔw kɛ k'a fɔ min ye i k'a dɔn famille Touré n'o ye Turela du ye k'o bɛ k'a fɔ ko Yirimajɔ ani Banangabugu yɔrɔ dɔw bɛ yen hectare sigiyɔrɔma 15 o bɛɛ lajɛlen ye olu ta ye i k'a dɔn k'a fɔ ka don Sirakɔrɔ Megetaana kɔnɔna na Badiriba ko ɲininkali minnu n'olu bɛ ka kɛ o de ye k'a fɔ collectif lafiya u farala ɲɔgɔn kan u k'u bɛ wele de bila ka laɲini kɛ marakɛbaw olu la bi i k'a dɔn k'a fɔ u ka wulikajɔ ni k'a senna teliya k'a sababu kɛ mun ye kɔrɔmɔrɔ ko olu ka i k'a dɔn k'a fɔ dekun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ ko u ye jamana i k'a dɔn a ye so minnu feere u ma u y'o de san ka laban ni k'a kɛ i k'a dɔn sariya kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ dalilu bɛ u bolo ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kiiri la yala a bɛ tigɛ k'a sɔrɔ i ma wele kiiriso la wa ko ɲininkali gɛlɛn o ko o ɲininkali gɛlɛn o kuma ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ karamɔgɔ Ɲare u k'a kɔrɔ olu n'a ɲɔgɔnnaw o kuma na ko succédé karamɔgɔ Ɲare n k'a fɔ k'u bɛ wele bila i k'a dɔn maakɔrɔ ma n'o ye maire kɔrɔw karamɔgɔ Ɲare Iba Njayi Adama Sangare o kuma na a n'a ɲɔgɔnnaw o kuma na ko min bɛ tali kɛ gafe minnu bɛ u bolo olu kɛlen ko ka u ka musakaw bɛɛ sara ka ban san 2019 kɔnɔna na i k'a dɔn tribunal administratif o kuma o ye kibaruya min bɔ k'a fɔ olu na se ka lawuli cogo di olu kɔni kɛn bɛ ka i k'a dɔn k'a fɔ u sigi kamana gan minɛ de kunna o kuma na ko wele bilalen don i k'a dɔn k'a fɔ marakɛbaw ma kɔrɔmɔrɔ ko a la i k'a dɔn k'a fɔ kumaba tɛ dɛ k'a daminɛ kabi colonel Asimi Goyita premier ministre Choguel Kala Mayiga ministre min ɲɛsinnen don dugukolo ko ma i k'a dɔn a n'a ɲɔgɔnnaw u ka wulikajɔw kɛ teliyala u k'u da don nin ko la ko kɔntɛ maa sigiyɔrɔma 15 Banangabugu zone commerciale kɔrɔmɔrɔ ko min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ laɲini kɔnɔna o de b'a fɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Turelakaw fɛ ka ninnu gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in na o kuma ko o de ye dabalibanko ye i k'a dɔn collectif lafiya ko olu ka ɲinita ye mun ye bi o de ye nin ko ka jɛya a ka latigɛ a ka sugu dɔn ordonnance min n'o bɛ ordonnance d'expulsion ko fɔ o kuma na i k'a dɔn k'a fɔ o ka bɔ a ma k'a sababu kɛ mun ye olu ka dalilu bɛ u bolo o kuma na olu m'u da don fanga na wa u t'a kalama yɛrɛ k'u wele hali fanga bolo la nka kiiri balila ka na di u la i k'a dɔn ka na gafe d'u ma k'a fɔ k'u kan ka wuli ka bɔ yɔrɔ na du 3,000. Janjo jamana in ko ka ca a ka ca dɛ n bɛ fɛn min f'i ye fɛn dɔw bɛ yen ko bɛ ko kɔnɔ dɛ a ko caman a ye dugukolo ko yɛrɛ a jɛya yɛrɛ a tɛ se ka langali jamana fiɲɛ fanba bɛ jamana la ani jamanadenw yɛrɛ awɔ munna parce que jamanadenw de bɛ ninnu yɛrɛ ye maa dɔ tɔgɔ fɔ u ka wele bila maa dɔ ma o yɛrɛ de ye Mali dugukolo ko tɔ bɛ ɲagami Adama Sangare karamɔgɔ Ɲare n t'o dɔn ayi u ye sabanan min wele ani Iba Njayi n t'ale maire district tɛ olu bɛɛ mairia kɛ nka Mali dugukolo ko Bamakɔ dugukolo ko yɛrɛ ka kɛ bilisa ɲami ye fo k'a kɛ maaw bɛ ɲɔgɔn foroko bɔ a nɔfɛ Adama jɔda b'a la dɛ Senukaw ko sɛbɛn dafalen tun t'olu bolo wa Senu minnu gɛnna ko zone aéroportière wallahi
a cira siɲɛ joli k'a jɔ siɲɛ joli Mali kɔnɔ yan jamana denw ɲɛna jamana marabaw ɲɛna wa o jamana den kelenw a cira minnu ɲɛna anw de tilala ka kari ka taa san tugun ko sɛbɛn dafalen b'a la fɛn dɔ bɛ yen ko bɛ ko kɔnɔ n'i ye dugu in ta k'a lajɛ an yɛrɛ ko surakaso 2 ni ɲare ngolu de ta ye dugu in ye ko dugulenw don olu ye dugu in fana tila o cogo de la jamanatigiya de tun bɛ yen dugukolotigiya de y'o ye surakaw a ka ca Ala fɛ ba kɔfɛ bolo in fanba ye olu ta ye ba yanfɛ bolo in n'o ye anw ka fanfɛ bolo ye olu fanba ye ɲarew ta ye ɲarew tilala u ka dugukolo la dɔ bɛ surakaw kɔni bolo hali bi mana a nasira filɛ ni gouvernement y'a ta k'a feere aw ma surakaw fana sigilen n'u ka dalilu ye o ye kɔrɔlenko ye gouvernement ye sɛbɛn dafalen di aw ma surakaw ma kuma se kɛra a tigiw ma wa a nana kɛ mun ye jamanatigiya bɔra dugukolo la ko maa ta tɛ dugukolo ye ko faso ta don gɛlɛya nana yen de faso ta don nka tigi kɔrɔw bɛ dugukolo la faso ma olu ka gasi n'u ka bonya sigi a lajɛ dɛ ayiwa basi o dura kutimi ye koyi kana tigɛ o fana na koyi o don dɔ de kɔnna bi ye ɔ ni faso ma ɲa k'a b'o baara sugu kɛ a baaraw ka kɛ jɛlenya la maires bɛ dugukolo feere k'a papier dilan k'a d'i ma o b'a sɔrɔ surakaw fana sigilen n'u ka dalilu ye o tɛ kuma n'u wulil'u ka yɔrɔ nɔfɛ don a bɛ kɛ nin cogo de la wa n'i ye maires ni an ka mara yɛrɛ kɛbaaw sen bɔ nin fereke ɲami n'a tɔ b'i dɛ walahi ala n'o tɛ Bamakɔ filɛ dɛ surakaso 2 ni ɲarew o kumana n'u ta y'u ka yɔrɔ ye anw minnu nana sigi fɛw la ayiwa ni ko ma ɲa kɛ kɔ bonya ka da u kan fana walama de ne tɛ surakaso maaw dɔn tɛ ɲarew dɔn nka an bɛɛ y'an yɛrɛ sɔrɔ u la hɔrɔma kɔnɔ yan nka dugu in fana tilala ten ba bolo 2 ne ɲɛna kɔni bɛɛ n'i ta don yanfɛla ye ɲarelakaw ye yanfɛla ye Turelakaw tɔtaw t'a la bilen o aw ta banna anw bɛ ka taa fɔ Kati sisan aw ta in fana kuma caya a bɛ ban wa safo yanfanw na ye wa bɛɛ ye administration ani durakutimi ye gɛlɛya ye o fana kuma ka ca dɛ kuma ka ca dɛ gɛlɛyaba de b'o ɲɛɲinini de kan ka kɛ nin bɛɛ la ka nin bɛɛ sigi sen kelen kan bɛn ka kɛ kelen kan n'o tɛ a kuma tɛ ban koyi a ka gɛlɛn dɛ a tɛ ban dɛ a ka gɛlɛn ayiwa baasi tɛ fɛn dɔ bɛ yen n ko bɛ k'o kɔnɔ siga t'o la ko caman de bɛ k'o kɔnɔ n'o tɛ yala bani na wuli tile kelen ka nin ko in kɛ wa ayiwa i fana k'i yɛrɛ ɲininka o la ɲininkali gɛlɛn baasi tɛ o fana ka gɛlɛn a ko ka ca o Adama Sangare Allahu akbar Janyo Masa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye bisimila ni ko n bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ye n bɛ sɛbɛn min ta o ye Soir de Bamako ye o godi Soir de Bamako ale kumalen don ko nin kɛra i k'a dɔn kɛlɛ ye kɛlɛ min ni tiga ma don a n'a la fiyewu kɛlɛ juguba min kɛra Tarabasoli ye Dana Ambasagu ale ni i k'a dɔn k'a fɔ binganikɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye a kɛra Degu ale bɛ Sofara o sigida fɛ ayiwa ko jaabiw y'a jira k'a fɔ ko donso 4 olu banana ɔ min ye binganikɛla maa 3 ye olu taara su la Ala k'u jigiyɔrɔ bɛ jahanama Masha Allah. O kumana Janyo Masa fɛn min ye k'a dɔn ntɛnɛn tɛmɛnen ye novembre kalo tile 15 2021 san min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye u wulila ka taa bi buguda dɔ kan n'o ye Degu ye Degu yɛrɛ b'a Sofara i k'a dɔn dugu kɔnɔ a bɛ Sofara fɛ o fɛn min Sofara dugu kɛrɛfɛ sa kɛ ayiwa ko min ye k'a dɔn kuma mɛnna yɔrɔnin min na ani k'a dɔn donsow ka wuli ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ i n'a fɔ Isufu Toloba ale ka cɛden minnu n'olu sigilen don n'u ka base bɛ yen ayiwa ko olu wulila ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ Isufu Toloba an b'a kɛ général ye don dɔ baasi tɛ général Isufu Toloba baasi tɛ Yusu ne ko Yusu Sage n y'i yɛrɛ kɛ Toloba ye o Janyo Masa i b'a ye k'a fɔ ko min ye Isufu Toloba ka cɛden minnu sigilen bɛ nin yɔrɔ in na ye k'olu wulila ni ka taa i k'a dɔn dankari binganikɛla ninnu na k'a ma nɔgɔya dɛ fɛn min ye i k'a dɔn kunnafoni i k'a dɔn sigida maa dɔ y'o lase Soir de Bamako olu ka fasiri ɲɛmaaya so ma min y'o kunnafoni ye u bɛ k'o mada an ye Janyo Masa min ye kɛlɛ in ye k'a kuntala taara lɛrɛ 2 bɔ ɲɔgɔn la jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ni donsow karila ɲɔgɔn na o kumana ko min ye u nana bi buguda min kan o buguda in maaw kɛlen ka nana gosi donsow de nana don olu jigi kɔrɔ ko donso 4 banana jatigɛwale kɛbaa tigilama 3 olu taara su la sabu u y'olu fa olu kɔni fure ye min kɛ nbɛda la ye wa ayi ko o mɛnna dɛ sabu kɛlɛ kɛnɛ k'a tɛ k'u la k'u bɛn'u ka furew ta sabu n'i y'u ka maaw fɔ a b'a ta ka taa n'a ye nka nin don kama wa ninnu furew mɛnna i k'a dɔn folofolo la bɔlɔnjan fɛ ye dɛ min ye Sofara fanfɛlaw ye a dɔ la ko bingani kɔni bɛ ta ka nin yɔrɔ in sɛgɛrɛ saga ni waati nka kɔsadani in na a yɛrɛ de juguyalen don fo k'a fɔ a to ten kabi novembre kalo daminɛ fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi ko lafiya ma kɛ maa ye ko nin y'a bingani sabanan ye u bɛ min kɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen in ma ayiwa i b'a ye k'a fɔ ko tarata don novembre kalo tile 9 su fɛ 2021 san in na ayiwa ko i k'a dɔn k'u ni an ka wolomasiri tabaa dɔw karila ɲɔgɔn na n'o y'i k'a dɔn force spéciale ye antiterroriste forsat k'u ni forsate maaw karila ɲɔgɔn na olu fana ye npogo don u la
abana u taara bingani de ta ka forsati sɛgɛrɛ forsati maaw olu ye npogo kɔnɔ kelen d'u la o kumana k'u kun bɛna taa dangari olu jabala la min bɛ i k'a dɔn sofara o kumana min ye i k'a dɔn olu ye wulikajɔ kɛ i kɔrɔ ko jɛkulujuguba don u labɛnnen don n'u ka maramafɛnw o kumana ko olu fana ye wulikajɔ kɛ kunnafoniw ni i k'a dɔn to kow taa siraw fɛ u ye kunnafoniw sɔrɔ waati min forsati maaw olu wulila ni ka t'u kama ka taa npogo don u la a don i k'a dɔn k'a fɔ u ye fasa sɛbɛkɔrɔba ninnu ɲɛna koyi u yɛrɛ y'a ye a ti ɲa min kɛ sentɛgɛ ni ko laban kɔni ka nɔgɔ mani fɛn bɛɛ ye o kumana k'u ye i k'a dɔn su caman bɔ nin don dɛ forsati maaw ma da su bɔ ma koyi u tilala ka tiɲɛnikɛla ninnu ka minɛn caman minɛ o kumana min ye i k'a dɔn wolomasiri tabaw ye olu kɔni ka wuli ka jɔ i b'a ye k'a fɔ ko u b'a kɛ kuma ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na ko o senfɛ ko a yirala k'a fɔ ko an ka cɛden 2 olu kɔni ko olu tora nka min ye i k'a dɔn maa 9 olu kɔni ko olu fana banana o ko senfɛ ɔ tile 2 ka kɔ o don ɲɛ i b'a ye k'a fɔ karidon septembre kalo novembre kalo tile 7 ka tile 9 ɲɛ i b'a ye ko forsati k'u taara u dasira tila ka kɛ na forsati ɲɛ k'u bɛ janfa don olu ma ko tiɲɛnikɛla jugu de don walahi u ka kɛlɛ tɛ jigin so wa u dun tɛ se sɔrɔ walahi maa si tɛ lafiya k'a dabɔra o de kama k'an terroriser k'olu bɛ patrouille la waati min na u wulila ka taa u da olu ɲɛ o kumana u ka patrouille senfɛ k'u ye dangari olu la o fana senfɛ fɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko maa kelen o kɔni o banana o fatura sa kɛ an ka wolomasiri tabaw fan fɛ ani bolifɛn kelen k'u y'o fana jenini ka taa n'o ye o dimi donnen forsati la olu fana bɛ npogo de don ninnu na sanga ni waati n'u kɛra ɲɔgɔn na novembre kalo daminɛ fan bɛ yɔrɔ min ko bi ko nin ye u ka bingani siɲɛ 2 ye ka ɲɛsin forsati maaw ma wa nin y'a siɲɛ 1 ye ka ɲɛsin donsow ma bingani siɲɛ 3 kalo 1 in kɔnɔna la yɔrɔ 1 in na wa kalo yɛrɛ ma tile 20 a ma tile yɛrɛ 20 sɔrɔ fɔlɔ yɔrɔ 1 in fana na o kumana ko lahala bɛ cogo min ko jɔrɔna ko ba o jɔrɔna ko o de kan ka an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i yɛrɛ kɛ wolomasiri tabaa ye nka ko fɛn min yɛrɛ bɛ ɲini perepere latigɛlen y'a la dɛ o de y'i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye donsow ni wolomasiri tabaw ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko Bagineso n'o ye fara ɲɔgɔn kan jɛkulu dɔ ye olu ye nin kuma in fɔ a mɛnna k'a laɲini kɛ kabi septembre kalo u ka wulikajɔ dɔw senfɛ u ye wele bila i k'a dɔn Asimi Goyita n'a ka cɛdenw ma ayiwa k'a laɲini u fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ donsow ni wolomasiri tabaw n'o y'an ka faama ye u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko i k'a dɔn u fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ fanga sɔrɔ ko sabu ko ninnu minnu filɛ nin ye ayiwa ko jamana camancɛ marabolo kɔnɔna la n'u farala ɲɔgɔn kan ye ko dagajugu min bɛ yen ko dɔ bɛ kɛ a la koyi dɔ bɛ bɔ a la koyi ayiwa ɲɛfɔli min kɛra i k'a dɔn Bagineso maa ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye président ye o ye Amidu Jimde a ko l'armée ko a kelen tɛ se donsow ko kelen tɛ se ɔ ko n'olu farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn fanga 2 lajɛlen ko olu namunɛ bɔ dɛ o kumana ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛnkoma ɲɔgɔn de jamana kelen denw don ko ninnu bɛɛ bɛ ka jugu kelen de kɛlɛ munna u tɛ fara ɲɔgɔn kan o jugu kelen kɛlɛli la u k'u ka fɛɛrɛ n'u ka hakilinaw falen ɲɔgɔn na u ka kɛ ka o kɛlɛ ka ta ka juguw sɛgɛrɛ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ko o bɛ don i k'a dɔn jamanadenw ka lafiya n'u ka tɔnɔ de kɔnɔ ani jamana yɛrɛ ka lafiya de kɔnɔ n'o tɛ wolomasiri tabaw u bɛ kɛlɛ in kɔni na nka u kelen tɛ se donsow bi kɛlɛ in na nka k'u kelen tɛ se ɔ ko n'olu tora ka fara ɲɔgɔn kan o kumana k'i b'a ye k'a fɔ u bɛ sɔn ka nɔbɔ ko la o laɲini k'an kana jɔ o kuma in na an kana jɔ laɲini in fana na o kuma Bagineso ye nin welewele da a mɛnna a ma lamɛn nka bɛɛ bɛ ka baara kɛ i ta fan o b'a ye k'a fɔ ko n'i ye ɲɔgɔn dafabaliya fana bɛ yen ko n'i ye sofara fana ta k'a lajɛ ko yɔrɔ min don ko maa bɛ se k'a fɔ ko k'a dɔn yɔrɔ min don yɔrɔ dɔ bɛ ji kɔnɔ yɔrɔ dɔ bɛ gere kan ko o yɔrɔ masina de don k'o de kɛlen don o de kɛlen don sa i k'a dɔn k'a fɔ damuda yɔrɔ ye jatigɛ wale kɛbaa tigilamaw bolo sabu fan dɔ ye gere fan dɔ ye ji ye u b'u sago sɔrɔ a fan 2 bɛɛ lajɛlen fɛ o kumana ko o min kɛra sa k'o de kɛlen don u sago n'u dungɔ ye yen u taalen don daga yɔrɔ ninnu na ka sɔrɔ ka bingani kɛ i k'a dɔn maaw sigi ɲɔgɔn ye o kumana u bɛ fɛ ka yɔrɔ in yɛrɛ de mara k'a don u yɛrɛ ka mara de kɔnɔ u b'o de nɔfɛ o kumana min ye k'a dɔn Danabasagu ye k'u n'olu karila ɲɔgɔn na olu kɔni ye npogo kɔnɔ kelen d'u la o y'a sɔrɔ forsate fana ye npogo d'u la dɔɔni tɛ tɔ to ko la fasilijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn nin ye an y'a bɔ i k'a dɔn soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon bɔli don Koromoro waati kuruna kosɛbɛ nka min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana marabaa n'a bɛ colonel Asimi Goyita kofɔ i k'a dɔn k'a kɔni ye layidu ni ka u ta i k'a dɔn dugutigilakaw ye a yɛrɛ nisɔndiyara u y'a kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ le destin na i k'a dɔn présidence olu ka kibaruya di sira senfɛ u y'a sɔrɔ o
kono u ko kalo tile 12 n'a bi i k'a dɔn novembre kalo kofɔ ka bɛn juma don ale ma min ye an ka masakɛ yɛrɛ dagayɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔ kuluba o kumana ko an ka jamana marabolo bɛɛ lajɛlen n'o ye région 19 ye kɔrɔbɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen y'u ka dugutigiw ne ka i k'a dɔn olu la nɔrɔbilaw k'u bila ka na parce que b'a ye kan to k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ de a ka kɛ ka Mali dugutigiw wele ka taa kuluba kɔrɔbɔrɔ ni colonel Asimi Goïta tɛ ko président si m'a kɛ an yɛrɛ tun fɛ ka dugutigi ko dabila an tun fɛ ka dugutigi ko dabila wa ninkura fiyɛla la i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛma colonel Asimi Goïta kɔrɔbɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko région 19 ani Bamakɔ yɛrɛ n'o o ye k'a dɔn k'a fɔ Mali district ye i k'a dɔn k'a dugutigiw bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba o ko ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔna na i k'a dɔn ko dugutigiw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ tali kɛ Banza Aga Hamatula ale ye délégation min n'o bɔra Menaka olu ka maa ɲɛmaa ye kɔrɔbɔrɔ k'a kɔni ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin colonel Asimi Goïta ma k'a fɔ nin wale min kɛlen filɛ nin ye i k'a dɔn k'a kɔni na to dugutigiw olu kɔnɔ dɛ nin ye i k'a dɔn k'u ka bonya lasegin u ma ni ka laban k'u ka i k'a dɔn k'a fɔ maa ɲɛmaaya ni ka u sɛbɛntiya parce que b'a ko n'i y'a ta k'a jateminɛ waati min na Banza n k'a fɔ Banza Aga Hamatula ye nin fɔ k'a kɔni nisɔndiyalen de ye nin kɔrɔfɔ ni k'a fɔ min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goïta a kɛlen kɔ ni ka ninkura fiyɛ dugutigiw ka baara la ni ka laban ka dugutigiw ka dugutigiya ni ka i k'a dɔn a nisɔndiya don u la kɔrɔbɔrɔ ko nin kɛra i k'a dɔn diinɛ ɲɛmaaw ɲɛna min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Mamadu Dinɛ ani ka se i k'a dɔn k'a fɔ Isa Dinɛ o maa ɲɛmaaw olu fana tun bɛ nin kɛnɛ in kan parce que b'a ye kan to k'a fɔ min bɛ tali kɛ Kulukoro ka dugutigiw olu fana ka ciden na n'o ye Alhaji Jibril Jara ye ale ye kɔrɔfɔ ni k'a ta a ko k'olu ka nin bɛ wulikajɔ min na bi o de ye Mali bɛ se ka bɛn ɲɔgɔnya ni k'o lasɔrɔ cogo min o kumana kalata ko kunkan kibaruya minnu n'olu bɛ sen na kɔrɔbɔrɔ k'olu ka yeta tɛ o ye dɛ olu dugutigiw ka yeta ye mun ye bi o ye yala lakana bɛ na cogo di Mali kɔnɔ awɔ ka yeta in de lɛgɛ dugutigiw ko olu ka yeta ye lakana ye jumɛn ye lakana bɛ na cogo di ko tɛ kala ta kala bila kala jɛngɛ kala tile kala ɲami kala yɛrɛ ka kɛ yen fɔlɔ olu t'o danga la o kuma ko a ye o lase a kuma k'ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu minnu n'olu ye dugutigiw ye kɔrɔbɔrɔ ko n'a ma ɲɛ dekun bɛ kɛ a kuma na dekun kunfɔlɔ ye olu den ye i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ u ka dugu la wa a b'u ka dugudenw olu kan i k'a dɔn k'a fɔ min ye Jarakɛ a ye o fɔ Kulukɔrɔ i k'a dɔn o kuma na olu dugutigiw tɔgɔ la Ba Zandige Jakite ka bɔ Kulukoro an k'a fɔ Buguni région tɔgɔ la ale fana ye kuma ne k'a ta a ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin colonel Asimi Goïta ma olu ka région ko min yɛrɛ filɛ nin ye kɔrɔbɔrɔ o de jalen Buguninga ye fɔ k'a fɔ a to ten i k'a dɔn Buguningaw sɛbɛkɔrɔ wasa an bɛ o ko la olu ye o nisɔndiya n'o bonyamasegin k'o ta k'o ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goïta ma wa k'a fɔ k'olu ka ɲinida ye mun ye bi o ye dekun min bɛ Mali kɔrɔ dɛ o kumana a ka furan ka bɔ yen fɔlɔ yanni an k'an da don ko wɛrɛ la Zandige Jakite ka maa dɔw ye olu yɛrɛ ka jate to kan i b'a fɔ k'u ti yan ayiwa Sheikh Umaru Watara ka bɔ Kucala i k'a dɔn olu fana ka dugutigiw tɔgɔ la ale fana y'a ka nisɔndiya yira kosɛbɛ a ko olu ka laɲini ye mun ye bi o de ye hakilina minnu talen filɛ colonel Asimi Goïta fɛ o de ye k'a dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ kɛ ka basigi la nati faso Maliba kɔnɔ ko ni hami bɛ dugutigiw la bi kɔrɔbɔrɔ o de ye dugutigiw ka hami ye ko n tɛ kala ta kala bila kala y'a fɔ n bala a fili kɔrɔbɔrɔ o kumana olu tɛ ni o danga ye olu kɔni dugutigiw jɔrɔ bɛ min na bi dɛ o ye yala mara kɛbaaw bɛna mun kɛ walasa ka basigi la na wa maliden yɛrɛ wolo bɛɛ jɔrɔ bɛ n'o de ye bi i y'a faamu o kumana min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goïta la a fana ye bonyamasegin ta ka ɲɛsin dugutigiw ma k'u jɔyɔrɔ ka bɔ anw ka jamana in na kosɛbɛ a kunu fara a bi kan wa i k'a dɔn fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ani laɲini minnu kɛlen filɛ u fɛ kɔrɔbɔrɔ k'u da bɛna don o la wa k'u bɛna dugutigiya ni ka ninkura fiyɛ a la k'a don ba la u bɛna makɔrɔ n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ tamasiyɛn minnu bɛ labɛn o bɛ di dugutigiw ma wa o kumana min bɛ tali kɛ drapeau fana kɔrɔbɔrɔ k'o de bɛna turu u ka so baw fanga bɛ daminɛ dugutigi bulon la i bɛ tɛmɛ dugutigila la bi taa ni dutɔw dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a filɛ dɛ k'a sɔrɔ hali n'a tun kɛra bulonda tamasiyɛn ye o tun bɛ dugutigila ni tɔw danfara siga t'a la i b'a sɔrɔ bugu dɔ bɛ dugutigila la o bugu ɲɔgɔn tɛ dusi kɔnɔ siga t'o la i b'a sɔrɔ bulon dɔ bɛ dugutigila la o bulon ɲɔgɔn tɛ yen a tun bɛ ten de a bɛ ten danfara dɔ kɔni tun bɛ bila u ni maa tɔw cɛ a ka dɔn ko yan fana ye dugutigila de ye ani jamanatigila i m'a ye wa an ye nin bɛɛ bila nansara ka taabolo kama maire ka so dɔnnen don koyi député ka so dɔnnen don dɛ min ye ministre ka so dɔnnen don dɛ hali ministre ka karini dɔnnen don goudronnin bɛ da o la ka taa bila ministre ka da la bɛɛ t'o kalama taa an ka bɔ an ka dugutigi dɔw ka da la bulon kɔnɔ anw yɛrɛ ka dugutigi an kɔrɔkɛ kɔrɔba don Burama Kɔnɛ Bekɛni a bɛ Adulaci tɔgɔ de ye Bekɛni k'a bɛn n'Ala cɛ dugutigi Adulaci la a kɛra kɔrɔba don taa ka yɔrɔ lajɛ
ni dalibe wala ma goudron ibi tebe ka soro dugutigi na kaka ina peti ali dugutigi di wati an ga dugukolo ko kele kuma njanda o imai sabu be dambe do mi na kaka ku mi do obi di uma nga administration dambe ko bola ko kolondi ko sare muvo sharia kolo sare wa kolo sharia te bato ni nanfolo mabo ni mungoeta ki jo anga doma sharia nana o mana dugutigi wandi sonjara kosobe ba nyantu mariko la region fana dugutigi togola ku bedde nimson jara wa tabarakallah region ko mu yere kele flé ko kembe ka kuma na ni sigida nu alhamdulillah ku bi demeni demenwa de takanye shi franja fanga ma no te beka bonya ga sigi koro ko abana no kera al na ma sigi koro le bema chaman be no anyo tana chien o tana obi sigi ngui awo yanyo masa wati sebe koro korona mi ye kone amba nga ikado kanumba jamakulu befo nere mba umbufu musu damba ni ale ka folike ambe folike ikado kafo an kanumba bay ikado kanumba munundo no ye Ausa Konate ale ni ikado Marie Antoinette Jara duka mako maje fengoro bawdu ko anga jemu kan debe ulu ni soja ko sokono ulu tita uti machi fargwa munu mbula ka gwani ikado fargwa ndo fana ka gwan bashi ko kuma ambe folike Ausa Konate ale ni Marie Antoinette Jara nuko ama maje ka foli bu be kenen kan promo ambe sorna shaka sangare fo ase 2000 abe kan laje ni wati na anka musoroba yugudu damba be kati dewo batili fana be senu Hausa ikaro ka fo nyang ale be segu sukola la deuxième quartier ko kuma na ambi nu be fo ka bela dile wala nyumando mais doye misay chima ko abina fo les vieux mogola ne veut pas vieillir. Non, de temps en temps, il faut te défouler. Même vieux mogo défoulement est bon, hein. Akadi koro la kanat nete. Imaginez.